de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Biye tarata ye mais kalo tile 17 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la ka daminɛ Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo danti foli min na kunnafoni min na aw b'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'aw bisimila kunnafoni damnala bi kunu sɔrɔ an ka jamana ka kumalasila ni o ye colonel Abdoulaye Maiga ye ale kɔni tun bɛ an ka jabaranisoba o la n'o ye an ka jamana o jabarasoba ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mai kalo tile 11 sufɛ ka dugu jɛ mai kalo tile 12 o la sa ma an ka jugu dɔw kɔni y'a laɲini ka dansigi an ka jamana ɲɛma ale ka fanga la u kɔni kelen ka ni maa ninnu ka dankaru la wagati min na sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko farajɛla jamana dɔ kɔni de tun bɛ ni maa ninnu olu kɔkɔrɔ kabini CEDEAO ni UEMOA kɔni ye ɲangili ta ka anw ka jamana o sɛgɛrɛ a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye anw ka jamana marabagaw olu bolo ministre ɲama n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Maiga ye ani an ka ministre 2 u kɔni dara ɲɔgɔn kan ni ka taga kari don mai kalo tile 15 san 2022 ka u kunda Abu Dhabi jamana o kɔnɔna kan u taa kun kɔni kɛra fɛn min sa o de ye ka taga taasi bila kɛ Abu Dhabi jamana ɲama min ni o ta yɛrɛ n'o ye Emirati Sheikh Khalifa Ben Zayed Al Nahyan ale ye u kɔni taara ka taa taasi bila kɛ a ye ni ka sibila kɛ ka taa fure sɔmɔw ye sɛbɛnfura o bɔra faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye fulaw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye n'an ko ale ma ko Tapital Pulaku faraɲɔgɔnkan jɛkulu kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bila k'a fɔ ko u ka sifinnakaw ka ɲɛma n'o ye Mahamudu Diko ye ko ale kɔni ka baaraw olu ɲɔngirila u ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu o kɔnɔna la o tɛ a bɛɛ dɛ u tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko a kɔni bɛ baara o baara ni ka o kɛ faraɲɔgɔnkan jɛkulu kɔnɔna la ko baara bɛɛ lajɛlen o ɲɔngirila Amadu Diko a ka baara ɲɔngirili Tapital Pulaku baara o kɔnɔna la sa a sababu de ye k'u kɔni ye fɛn dɔw ni ka olu d'a ma ko k'a di maa minnu ni olu bɔra o sigiyɔrɔ la ko o ba fɛn ninnu kɔni olu ma se o seyɔrɔ la o fɛn dɔ ye fɛn min ye sa o de ye malo tɔni 30 ani muruburu 5 o b'a la sukaro o tɔni 6 ka taga se tulu litiri 600 o ma ale ni balofɛn olu caman o kɔni a yirala k'a fɔ ko ni kamalen n'o o ye Tapital Pulaku sifinnakaw ka ɲɛma ye n'o ye Amadu Diko ye ko a kɔni fɛn minnu dira a ma olu si ma se u seyɔrɔ la wagati na korokaw fɛ yen nɔ a bɛ kalo 6 bɔ bi olu kɔni tɛ ka miniji ɲuman ni ka o sɔrɔ ka sababuya kɛ ji kɔni o tigɛlen d'u la ka kɛ ni u kɔni ye taamaw ni ka olu boloda walasa ka se ka laseli kɛ an ka jamana marabagaw ma walasa u bɛ se ka u bɔ ni jiko gɛlɛya ye o kɔnɔna la nka u kɔni ka weleweleda o ma lamɛn o de y'a to alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 12 san 2022 dugukɔnɔmaw kɔni u wulila ni ka don kari kɔnɔnaw la ka se ka u ka nisɔngoya ni ka o yira ka tila tuguni ka laseli kɛ an ka jamana marabagaw ma
Karogala dina tigilama ma 12 ulu kɔni dankarila ulu la mais kalo tile 10 ka taa se a tile 14 ma ma 7 fana o welela u fɛ a kɛra yɔrɔ min na sa o de Tubakoro Sila Tubakoro Sira ale be Banamba o lamini na Banamba ale be Kulukoro o marala nin kunnafoni dira tɛnɛn tɛmɛnen an ka fintigilakaw ka bɔlɔlɔ kana o kan negala ale be Bosofala ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 40 o bɔɲɔngo de do dɔgɔjɔla dɔw kɔni maamara fɛntigi dɔw kɔni bingani waleta ni ka ulu sɛgɛrɛ avril kalo tile 18 tɛmɛnen a kɛra sababu ye ka maa kelen yɛrɛ bɔnɛ ani na u kɛla ka taa ni u bololaminɛw ulu fana ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la sa maa 2 tɛgɛ dara ulu kan ulu kɔni minɛ ni ka taga n'u ye Kati kasobo o kɔnɔna la abi kile damadama bɔ bi an ɲɛ b'a la bɔlɔlɔkanaw la k'a fɔ ko an ka kiri tigilamaw kɔni kelen do ka wuli ka jɔ ni ka o boloda bɔlɔlɔ dɔ ale kunkanko la n'an ko ale ma ko Mali jolidon u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali jolidon ulu yɛrɛ ka taabolo kan walasa ka se k'a dɔn maa minnu yɛrɛ bɛ nin page ale kɔfɛ maa caman ka fɔ la ko Mali jolidon yɛrɛ kɔni dɔw ko musow do wa dɔw yɛrɛ fana ko cɛw de bɛ page o kɔfɛ o de la sa an ka nɔminalikɛlaw kɔni n'o ye sigida 4 nɔminalikɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ ko maa o maa ko ne kɔni kɛra sababu ye ka ni bɔlɔlɔ tigi ninnu o ye Mali joliden maaw ye ko ka kumakan fɔ u ka bɔlɔlɔ o sanfɛla la k'i bɛ jate i n'a fɔ u dɔ de ye i ye u ye wele bila an ka seko ni dɔnko tigilama maa dɔw ulu ma ni ka taa ulu ɲininka o maa dɔ ye an ka catiribɔla n'o o ye Kante ye ka taga se Bingini Bagaga o ni Aramata Kuyate n'o o ye Safi Jabate ale masunya wele sera Safi Jabate yɛrɛ ma Safi Jabate min ni ale bɛ jamana kɔ kan ni wagati na a kɔni yirala k'a fɔ o bɔlɔlɔ kelen kan tuguni fana kunu k'a fɔ ko Kante ye ale fana sigina ka taga a ka so halisa sɛgɛsɛgɛli baaraw bi sen na walasa ka se ka ni maa ninnu ni ka se ka u lakodɔn nka an ka kiri tigilama ulu ka fɔ la ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ ni page ale kɔfɛ sa ko maliyɛn dɔ de do min ni ale sigilen bɛ Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la halisa sɛgɛsɛgɛliw ulu kɔni bɛ sen na k'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni page yɛrɛ kɔni ale sigira sen kan kabini san 2016 kunu tɛnɛ mɛ kalo tile 16 san 2022 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen ni sanga 30 o bɔɲɔngo ye sa Kulukorokaw ulu fɛ nɔ u ka papier feere soba dɔ n'an ko ale ma nazarakan na ko librairie papeterie Eden na tasuma kɔni donna ale la tasuma donna la wagati min na sa u kɔni wele bila tasuma fagalaw ma walasa u ka se ka na ni ka na tasuma ni ka ale faga cogoya min na tiɲɛni kɔni o donna u kun kosɛbɛ ka sababu kɛ u bololaminɛn kɔni tasuma donna ulu la karido mɛ kalo tile 15 san 2022 jɛnɛkaw ulu fɛ nɔ u ka laadala misiri mu min ni ale bɛ kɛ o baaraw kɔni kɛra jɛnɛkaw ulu fɛ nɔ u y'u ka misiri ni ka ale mu misiri min yɛrɛ ni ale bilalen do an ka seko kɔnɔna o la sa n'a bilala sɛbɛnfura la kabini san 1992 diɲɛ seleke 4 fana ye a lakodɔn n'o o UNESCO ye san 1988 ni wagati na an ka taji feerelaw ulu kɔni bɛ baarabilala taji feere yɔrɔ min ko do sa o de ye Orixi a ka taa se Shell ani Total o cakɛlaw ma u y'a yira k'a fɔ kabini mɛ kalo tile 15 san 2022 k'u bɛna tile 5 baarabila ni ka o kɛ n'o bɛ bɛn lɛrɛ 120 o baarabila ma ni baarabila yɛrɛ kɔni kunfɔlɔ daminɛna ni lɛrɛ 96 ye mɛ kalo tile 11 tɛmɛnen na ni baarabilala ninnu yɛrɛ kɔni ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka o dɔ fara u saraw kan ani tuguni u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ka se ka u bɔ o la Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damana min tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kulo kan o de tun ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw ulu kɛnɛ kan tunga lafiya an tɛ se k'a fɔ la aw ye k'a fɔ ko tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don do bayi sanga a n'a ka wagati an bɛ foli kɛ tunga lafiya cakɛlaw bɛɛ lajɛlen n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la tunga lafiya ma ulu ka ko kan sa an ka kunnafoni ale daminɛ la u ka publicité o bɛ tɛmɛ a b'u ka numéro WhatsApp a bɛ o ta ni ka u kongo ɲininkali o ɲininkali bɛ aw la tunga lafiya ma u bɛ o jaabi ni ka o k'aw ye aw k'an bɛn sini inshallah